yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client on yi yanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de O koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yani ka se aéroport sirafarama station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Foli ni tantoli an bɛ o lase aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'aw bisimilaw ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la Mali ni diɲɛ a bɛ walawalali sɔrɔ o kibaruyaw kan. An ka bi wulada in na kunnafoliw an bɛna an da don minnu na a bakuruba dɔw bɛ tali kɛ. Iran ni Israel ka kɔɲɔw la jamana ɲɛmaayaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ maliden sigilenw kɔ kan olu ka kɔɲɔw k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ. Yaasa maliden mun sigilen bɛ Iran fo ka taa se Israel ma olu bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana ka bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔna la. Mali kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ jalajɛba bɛ na kɛ yan nɔ ni o ye forum des investisseurs ye an ka jamana premier ministre ale ye maliden mun sigilen kɔ kan olu ka jɛkulu dɔ bisimila o koɲɛw kan. Bagi okumu kɔnɔna la Bigini Bagaga ni ale bɛ Bagi la n'o y'an ka jelimusoba ye. Arla k'a fɔ ko kalanden 4 olu bɛna kalan sɔrɔ Fufalaki Bigini o sababu la. Iran ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ mugu ni kisɛbila mun kun kofɔra ni Donald Trump y'a kuma fɔ waati kunkuruni dɔrɔn mugu susuluw daminɛna tuguni trêve ni o ye cessez-le-feu o baaraw ma se ka sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni bakulubaw filɛ nin ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni k'a lase aw ma an b'a fɔ k'aw sɔgɔko ɲuman janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na yaasa a bɛ se ka kibaruya jɛlen sɔrɔ cogo min. Ka aw fo ko kura aw minnu sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ n y'aw tulola sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la ni sanga in na susu min na ni a bɛ tile 10 ni kɔ la bi bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɛ ka nisɔndiya sɔrɔ ko mugu ni kisɛ bɛna jɔ nka o ko heure damadɔni dɔrɔn mugu ni kisɛw y'a daminɛ a nɔkɔrɔ la jamana filaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka u yɛrɛ défend o sabu kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min bɛ yen n'ale ka cɛw ɲɛtilen don maliden minnu sigilen don jamana kɔ kan mu jɔrɔ bɛ jamana fila in ka koɲɛw la wa o jɔrɔ kɔnɔ anw an bɛna ko ye an ka maliden minnu sigilen bɛ jamana ninnu kɔnɔ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ Iran de kɔnɔna la malidenw ka ca yen Musa Atayer cikan dɔ senfɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ɲɛmaayaso fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ka se ka olu k'u lakana cikan mun ni a y'a bɔ ka kɛ ni juin kalo tile 20 ye cikan in kɔnɔna la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛ dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛra Mali lasigiden mun bɛ Iran faba Teheran kɔnɔna la k'u ni lasigiden kumana wa ko u ni maliden minnu bɛ Iran ko kumaɲɔgɔnw kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ. Musa Atayer ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko maliden minnu bɛ yen u y'a laɲini a ka di maa minnu ye ka segin ka na jamana kɔnɔ ko fɛlɛ dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ bila yaasa u bɛ se ka segin ka na cogo min na o fɛlɛw bɛ kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u taara ye k'a fɔ Iran ko Mali den minnu bɛ ni o ye diɲɛ magobatigiw ye diplomate ko u taara du 3 sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u ye o sɔrɔ yen maliden 9 u ye o sɔrɔ fɛnɛ Teheran kɔnɔna la fo ka taa se Iran duguba wɔɔrɔw bɛ yen nɔ ko maliden dɔw bɛ kalan na ye ko an ka kalanden mɔgɔ 20 o bɛ Gazwin
ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ kalanden minnu bɛ taa arabu kalanw na Iran ko o de ka ca kosɛbɛ ko o ye mɔgɔ 100 caman ye dɔw yɛrɛ n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen minnu bɛ taa alikuranɛ kalanni na Irankaw bara u ka dugu min bɛ ni o ye Qom ye ko maliden 100 caman de bɛ o yɔrɔ in na o b'a yira k'a fɔ maliden ka ca o dugu in de la kosɛbɛ ko nin waati in na wulikajɔw bɛ ka kɛ de Iran fan o fan bɛ yen nɔ ni maliden bɛ yen ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛɛ la ni ka tila ka u ɲininka n'a ka di maa mun ye ka segin Mali jamana kɔnɔ fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yaasa u bɛ se ka kisi ka bɔ gɛlɛyaw ma bawo bɛɛ ye k'a fɔ Iran ni Israel ka mugujugu in gɛlɛyaw dɔ bɛ ka fara kan ka taa fɛ diɲɛ don o don ko a ko bɛ maa kamana gan Mali ɲɛmaayaso ka tɛmɛ minisiriso in fɛ k'u jɔyɔrɔ bɛ malidenw ka kɔɲɔ la wa ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan yaasa maliden kana gɛlɛya sɔrɔ nin koɲɛ in kan n'an bɔr'o la ka kɛ ni bidon in ye an ka jamana premier ministre ni o ye général division Abdoulaye Maïga ye ale ye maliden mun sigilen jamana kɔ kan a y'u ka jɛkulu dɔ bisimila jɛkulu mun ni o ye au conseil islamique des Maliens de l'extérieur au conseil des Maliens de l'extérieur plutôt a la k'a fɔ o jɛkulu mun bɛ malidenw olu ka kɔɲɔw kunna ko u nana se jamana premier ministre ma ka kɛ ni juillet kalo tile 17 ye jɛlajɛba dɔ de bɛna kɛ Bamako yan nɔ n'u b'a wele ko forum des investisseurs o kɔrɔ maa minnu ni olu bɛna izinibaw ka baarakɛyɔrɔbaw k'u dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ko jamana bɛna o kɛnɛ belebeleba k'a bisimila juillet kalo la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maliden minnu sigilen don jamana kɔ kan u jɔyɔrɔ ka bon cogo min na investissement na marabolo dɔw bɛ yen nɔ misaliyala Kayina Ɲɔngo maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu bɛ baara mun kɛ ɲɛtaa sira fɛ a baaraw fanga bon kosɛbɛ fo ka taa se sigida kɔnɔna kow ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ɲɔɲinba in premier ministre a ye bisimilali min kɛ ni maa kofɔlen na u ka ɲɛmaa Habib Sila k'a ye nisɔndiya yira kosɛbɛ bawo k'u n'u ka ministre so ni o ɲɛmaa bɛ Musa Atayer bolo k'u ka jɛɲɔgɔnw ka ɲi kosɛbɛ wa ko jamana kɔnɔdenw bɛ gɛlɛya min sɔrɔ ni a dɔw bɛ tali kɛ sɛbɛnfura kow jamana kɔ kan Kartina na Ɲɔngo ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa tungarankew bɛ se ka lafiya sɛbɛnfura ko la wa ko fo ka taa se nin baara in labɛn fɛn fɛn kan ka kɛ a kɔnɔ la nin jalajɛba in kɔnɔ k'u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka jalajɛba in ka kunbɛn juillet kalo la an ka jamana premier ministre k'a y'a ka nisɔndiya yira ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaayaso labɛn bɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ sira sugu bɛɛ lajɛlen na maliden bɛ diɲɛ fan fan a ka se ka lafiya a ka baara sira fɛ kɛba n'an bɔr'o kɔnɔna la CEDEAO jɛkulu n'o bɛ tali kɛ farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ka jɛkulu minnu bɛ wariko bunakun kan communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest olu ka ɲɛmaayaso falenna a bɔra Nigeria jamana kuntigi bolo ni o ye Bola Ahmed Tinubu ye nin waati in na Sierra Leone jamana ɲɛma Julius Maada Bio ale de sugantira ka kɛ ni karidon ye ka kɛ CEDEAO jamanaw ka ɲɛma ye a sigilen k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔw kɛ baara mun n'o bɛ tali kɛ ka se ka jɛkulu in ka a fara ɲɔgɔn kan ni ka taa se jɛkulu in den bɛɛ lajɛlen ma ko ka se ka sɔrɔ sira ka a yakuba jɛkulu in kɔnɔ ka sɔrɔ basigi h'a ka ja ka se ka bɛn ni keleya ka sabati jɛkulu in kɔnɔna la maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka AES jamana n'o y'an ka jamana 3 ye anw minnu na an ye da gosi k'a fɔ ko an tɛ CEDEAO jɛkulu kɔnɔ bawo ko an tɛ ka an yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu in ka hakilinaw kɔnɔ k'u bɛ ka baara kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ an sagona ye k'a ko k'a bɛna se bɛɛ lajɛlen ma ko yalima a bɛna se CEDEAO AES jɛkulu jamanaw koɲɛw bɛna kɛ cogo di don nataw la ko kumaɲɔgɔnw kan ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka kumaɲɔgɔnw kɔnɔna la AES jamanaw kɛmɛ k'u hakilina ta ka ban k'a fɔ ko anw bɛna segin ka don CEDEAO kɔnɔ wa maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka k'o ko in de ye ko gɛlɛnba ye ni CEDEAO jamana ɲɛmaa kura in n'a ko k'a bɛna o baara in kɛ ko a bɛna se sɔrɔ o la wa a tɛna se sɔrɔ o la maa caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara bɛna gɛlɛya a yɛrɛ la k'a fɔ CEDEAO jɛkuluba don jɛkulukɔrɔba don ko kabi san 2000 ani 1975 waati san 1975 ko jɛkulu in sigira sen kan yaasa ka se ka wariko ka sinsin farafinna jamanaw kɔnɔ ni ka tila ka farafinna jamanaw fara ɲɔgɔn kan ko nin waati in na jamana ɲɛmaa mun tɛmɛna olu ma se ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan ko yalima ni mun nalen filɛ nin ye a bɛna se ka o baaraw kɛ wa ɲininkali tɔ min bɛ yen n'an bɔr'o kɔnɔna la keba an ka jamana kɛnɛyako ni ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri muso ni o ye médecin colonel Assa Bajalo Touré ale ye bagi baaraw nun don lycée Ibrahima Ly kɔnɔna la Banangabugu la nɔ ka kɛ ni kunungo tɛnɛndonya ye a yɛrɛ la k'a fɔ o bagi nun don ni kɛnɛ mun kan
n'a ye k'a fɔ ko minisiri muso a kun kelen tɛ ani minisiri mun ka ca ɲɛsilen don dugugoloko koɲɛw ma ni o ye Imiran Abdulaye Ture ani fo ka taa se minisiri muso mun bɛ sigida lakanali koɲɛw kunna ni o ye Madame Doumbia Mariam Tangara fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka minisiri Abdul Kasim Fɔnba k'a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka taa bagi baaraw kɛ an y'a ye k'a fɔ a baaraw ninnu dɔnniba kɛra jamana premier ministre fɛ ko Ibrahima Ali kɔnɔna la Asa Bajalo ale tun bɛ o baaraw ɲɛma kɛnɛ mun kan ni a ye wele bila kalandenw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka da u yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw kɛ mun b'u kunkolo la u ka se ka baara kɛ n'o ye yaasa bagi in ka se ka tɛmɛ cogo ɲuman na mun ni bagi sɔrɔli ka kan o k'a sɔrɔ halisa an bɛ to kɛnɛya minisiri muso ale ka kɔɲɔ kɔnɔna la a ye baaraba dɔ kɛ baara mun ni a ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ ka maaw munafa kosɛbɛ baw joli di mun ni o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman ni na kisi arala k'a fɔ ko nin minisiri muso in a ye misali ɲumanba de di ale yɛrɛ de fɔlɔ taara ka taa a joli di a ye kɛnɛ mun ni k'a labɛn a ka minisiriso kɔnɔna la ale de kɛra maa gale ye ka a joli di mun ko ni ka kɛ ka bilankɔrɔ maa minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ joliko la olu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ arala k'a fɔ a kɔfɛ a ka département maaw bɛɛ lajɛlen ye ni kɛnɛ belebeleba in ka a sankɔrɔta ka kɛ ni joli di kɛnɛba ye minisiriso kɔnɔna la ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ waati min na ko bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɛnɛyasow la kuma caman joliko gɛlɛyaw bɛ na maa caman bɛ gɛlɛya sɔrɔ ko ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw mun bɛ yen nɔ ni Mali dɔnnen don o ye ka o dɔ sira labɔ joli di in k'a bɛ don o de kadira kɔnɔna la ka maliden bɛɛ lajɛlen wele mɔgɔ fɛn fɛn ni e ye joli di kelen o kelen k'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka nin de lakisi keba an bɛ taa sɔrɔ bosoko bunakun kan arala k'a fɔ ko forum des investisseurs ni o bɛ tali kɛ farafinna gun kan yan nɔ wulikajɔw bɛ kɛ yɔrɔ min na jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu ye alisilamɛya jamanaw ye n'u b'a wele ko organisation de la coopération islamique farafinna gun kan silamɛ jamanaw ka jɛkulu ko olu kan ka na jalajɛba de la Mali kɔnɔ yan nɔ jalajɛba mun n'a bɛna tali kɛ investissement nafolo bɛ se ka yakuba cogo min na an ka jamana kɔnɔ arala k'a fɔ ko nin jɛkulu ni o ye OSI ye ani fo ka taa se arabu jamanaw ka jɛkulu mun bɛ yen n'o de bɛ jɛn ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin jalajɛba in k'a sigi sen kan jalajɛba mun ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana kɔkancaw minisiri ale ka secrétaire général bolo arala k'a fɔ Seydou Kulubali k'a nisɔndiyara minisiri tɔgɔ la ko nin jalajɛba mun filɛ n'a bɛna kɛ an fɛ yan nɔ ni arabu jamanaw ka jɛkulu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ko a bɛ tali kɛ sɔrɔ bɛ se ka boso cogo min na jagoko bɛ se ka yiriwa cogo min an bɛ se ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ni feerefɛnw ni jagofɛnw ye ka se ka musaka ka a yakuba farafinna jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko o de ye nin baara in ye baara mun n'a bɛna kɛ desanburu kalo tile 2 ka taa bila a tile 4 na ba Maliba kɔnɔ yan nɔ ko nin ye nisɔndiyako ye bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ bi musakako mun bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ bɛ ka kɛ cogo min na ka se ka sɔrɔ boso cogo ɲuman na ka sɔrɔ yakubaya k'a yiriwa ko nin bɛ don o sira dɔ kɔnɔna la Mali ani farafinna jamana caman ani ɲɔgɔn cɛ falenfalenninw na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka munafa sɔrɔ cogo min na keba n'an bɔra o kɔnɔna la diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba min bɛ yen ni o ye UNICEF ye jɛkulu mun ni ale bɛ sifinnakaw ka koɲɛw kan o jɛkulu in a ɲɛmaa muso mun bɛ Burkina Faso kɔnɔna la a ka taama ni o ye Catherine Russell ye ko ale ka taama dɔ de senfɛ Burkina Faso ka kɛ ni juin kalo tile 18 ka taa bila tile 21 ko a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko bi farafinna cɛɲɛka jamanaw n'a bɛ wele ko Saheli jamanaw ko sifinnakaw ka koɲɛw bɛ cogo min na ko a bɛ maa jɔrɔ kosɛbɛ bawo ko gɛlɛya caman de bɛ yen nɔ sifinnakaw bɛ ka gɛlɛya mun sɔrɔ ka a sabu kɛ wulikajɔw walima mankanw bɛ fa minnu fɛ ko kɔlɔlɔ bɛ se maa minnu ma olu ka baara ye sifinnakaw de ka hakɛw ye sifinnakaw bɛ se ka lafiya cogo min na ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ olu bɛ a laɲini Saheli jamanaw bɛɛ lajɛlen ka fɛlɛ kɛ mankanw kɔnɔna la sifinnakaw bɛ se ka kun suma cogo min na ka u kisi ka bɔ kɔlɔlɔw ma ko olu ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o kɔnɔ ko Saheli kɔnɔ bi ko a ko bɛ ka u jɔrɔ kosɛbɛ keba sigida lakana ko ni o ye environnement o bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni a bɛ farafinna kɔnɔ n'u b'a wele ko Grande Muraille Verte ni olu bɛ sigida lakana koɲɛw kunna Grande Muraille Verte olu ye jalajɛba dɔ kɛ
ni jalajaba mun ni anun donna ka kɛ ni bidon ye an ka jamana kɔnɔ la u ka maa mafalenbaw n'u o ye experts ye n'u bɔra farafina jamana caman kɔnɔ la ka na kuma an bɛ waati min na ko bi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani fo ka taa se kungo ja kɛlɛliw farafina a ka ja farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u ka se ka bila sen kan cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ jalajaba in ɲɛmaa tun bɛ an ka jamana sigida lakana minisiri muso bolo ni o ye madame Doumbia Mariam Tangara ye ale mun n'a fɔ k'a nisɔndiyara kosɛbɛ bawo ko farafina jamanaw kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sigida lakanaliko bunakun kan ani ja kɛlɛliw fo ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma k'o bɛ tali kɛ farafina bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko seba tɛ anw ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw a bɛ dadigi mun lase anw ma kosɛbɛ ko bamananw b'a fɔ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye na an kɔnna ka kunbɛli kɛ yaasa kɔlɔlɔw kana na ko o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kisi ka bɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma ko nin jalajɛba in a nisɔndiyara wa maa mun nana ko wulikajɔw bɛna kɛ hakili falenfalenw bɛna kɛ cogo min na farafina bɛ se ka kisi ka bɔ waati yɛlɛma ani ja kɔlɔlɔw ma keba an ka douane maaw u bɛ wulikajɔw la yɛrɛ la k'a fɔ douane maaw Bamako lamini na ko u ye fura carton 900 minɛ fura mun ni ko furaw sɛbɛlamanw tɛ u y'a minɛ citerne dɔ kɔnɔ k'u ye fura ni mɔbili in bɛɛ lajɛlen minɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko fura mun n'a man ka don ni sɛbɛn fura foyi t'u la ko an ka douane direction ani fo ka taa se u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka fraude kɛlɛ ko olu de ye nin wulikajɔ in kɛ Bamako kɛrɛfɛla min bɛ yen ni o ye Banakɔrɔ n'a laminiw ye wulikajɔ min kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da nin fura kofɔlen kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin wulikajɔ minnu ni an ka douane maaw ani fo ka taa se minnu bɛ minɛn minnu man ka don sariya kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ k'o baaraw kɛlɛ ko wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye u ka sɛgɛsɛgɛliw ka se ka taa nin mɔbili kofɔlen minɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin mɔbili minnu bɛ yen nɔ a dɔw bɛ i b'a sɔrɔ plaki t'u la wa mɔbili siganafɛnw de don ko u bɛ don ni fɛn caman ye furakisɛ ninnu ni a tora ka don ɲɛnɛmafɛnw ni o ye dɔrɔgu n'a ɲɔngɔw ye olu bɛ don nin ko in de fɛ ko o de la u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka nin baaraw kɛ yaasa ni fura kuntan ninnu walima minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ u ka se ka kɛlɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fura carton 900 in na ko an b'a ye k'a fɔ ɲɛnaminimafɛnw bɛ u la ani fo ka taa se fura suguya minnu yɛrɛ ma lakodɔn o caman b'a kɔnɔ tarafirika minɛnw ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ douane ɲɛmaayaso a n'a ka cɛbalenw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa Mali sɔrɔ ka se ka yakuba bawo furaw bɛ don minɛn minnu caman bɛ n'a donna musaka mun kan ka don jamana wagana kɔnɔ o bɛ jamana kumaniya o de ma ka don n'a ye duguduguma sira fɛ ka musaka di maa dɔw ma ko o bɛ kɛ nafolo tiɲɛ ye ka ɲɛsin jamana wagana ma ko wulikajɔ bɛ ka kɛ ka se k'o baaraw de kɛlɛ keba halisa douane ka wulikajɔ kɔnɔna la segukaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko douane cɛbalenw u y'u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn mun bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko kanabisi ko u y'u tɛgɛ da o biriki 42 kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko douane ka ɲinili jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko section de recherche olu de ye wulikajɔ kɛ segu kɔnɔna la ka kɛ sibiri don juin kalo tile 22 ye wulikajɔ mun ni u taara se Jalabugu ani a nɔfɛmɔgɔw a nɔkandaw la o mun kɛra sababu ye ka se ka taa nin dɔrɔgu jugu ni o ye chambre indien a biriki 42 ka taa a minɛ mɔbili dɔ kɔnɔ mɔbili mun ni transport mɔbili don n'a tun bɛ ka bɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔw la ko wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ maa mun ye nin ko in kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ɲangini mun kan ka da u kan ani o ni mun ka kan ka se ka u bɛɛ da ko wulikajɔw fanga ka bon sisan an ka douane ɲɛmaaw fɛ ka se ka minɛn mun tɛ don sariya kɔnɔ ka se ka o kɛlɛ k'a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka malidenw ka kɛnɛya sinsin bawo ɲɛnaminimafɛn ninnu bɛ gɛlɛya mun ta k'a ɲɛsin kɛnɛyako binako ma ani ka dɛlɛnkanya ni sifinnakaw ka ko kuntanw juguya ko o dagosi ka bon kosɛbɛ ko la wulikajɔ kan ka kɛ a kama buramikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko bagi kɔnɔna la jateminɛniw la ko musolaka minnu ni olu tun bɛ bagi kɛ ko a kɛra musolaka 30 hakɛ ko olu caman bɛ yen nɔ musolaka caman sera ka taa bagi examen kɛ ka kɛ ni bagi daminɛw ye ko a yɛrɛ la k'a fɔ tɛnɛndon juin kalo tile 23 ye enveloppe dayɛlɛlen fɛn min ye centre a ɲɛmaamuso ni o ye Aissata Alassane Sise ye u ka centre ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ k'a nisɔndiyara bawo ko musolakaw olu kun jɔrɔn bɛ musomaninw ka se ka taa kalan na ka se ka taa bagi kɛ ko jateminɛ la u y'a ye k'a fɔ musomaninw caman de bɔra musomanin fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ presque a bɛɛ lajɛlen bɔra ko bɛ nisɔndiya ko bɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ olu
jambe kosɛbɛ ani amina ko mun b'u la musomanninw ka se ka kalan kɛ ko a baaraw bɛ ka sira sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ keba jamana kɔkɔna kibaruw kɔnɔna la benekaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ka don ani pɔsi dɔ bɛ yen nɔ pɔsi mun n'a bɛ bo jekali kɔnɔna la ko maa dɔw taara ka taa dankari ko la kulu marifatigi dɔw a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni juin kalo tile 19 ka taa bila a tile 20 su la k'u taara dadigi kɛ nin pɔsi kofɔlen in na pɔsi mun n'a bɛ Benin ani Niger dancɛw la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ataki in kɔnɔna la kulu marifatigi mun n'u ma se ka buguna tigɛ ko maa fila joginna kɔnɔna la maa fila mun ni olu ye don ani baarakɛlaw ye ani fo ka taa se ko u ye yɔrɔ in pɔsi kofɔlen in ka a jeni ni ka tasuma bila a yɔrɔ caman na ko finitigilakaw u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ni dancɛ kɔnɔna la ka se ka maa ŋaniyajugu min bɛ ka taa k'u bɛ taa dankari kɛ n'o ye kulu marifatigiw ye ka se ka u so ci ka dankari kɛ u ka baaraw la keba alizerikaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ u ka senna ndolanci kɛnɛ dɔ n'u b'a wele ko stade du 5 juillet ko tribune ye gɛlɛya sɔrɔ tribune dɔ de wurula senna ndolanci dɔ senfɛ n'a kɛra sabu ye ka supporter kelen ka o bɔnɛ a nin na ni ka maa caman ko o jogin a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko in kɛra k'a sɔrɔ cérémonie ba de tun bɛ ka kɛ Algérie u ka senna ndolanci kɛnɛ in kan Algérie faba Alger kɔnɔna la ko k'u to o cérémonie senna ndolanci o ɲaɲali kɔnɔna la dɔrɔn ko nin stade terrain balila ka furon tantɔ n'o kɛra sabu ye ka nin maa fofɔlen k'a bɔnna nin na ni ka maaw jogin surankaw bara diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies u ka bolofara mun bɛ ni olu bɛ dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kibaruya kɔnɔna la olu yɛrɛ k'a fɔ k'u jɔrɔ bɛ ko ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw mun bɛ ka na suran jamana kɔnɔ ko u bɛ ka a kɛ finitelaka ko ye k'u bɛ ka militariser o kɔrɔ musaka walima fɛn minnu bɛ na k'a ka se maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a tɛ ka se u ma ko a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka dan finitigilakaw de bolo bɛɛ lajɛlen b'a k'a fɔ nin waati in na sudan jamana kɔnɔna la gɛlɛyaba de bɛ yen fanga bɛ ka mara maa fila de fɛ finitigilakaw ani fo ka taa se civiliw ma ni u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ko dɛmɛ min bɛ na ka bɔ diɲɛ kurukara kɔrɔ ko ka na di maa minnu n'a ka kan ko a dɛmɛ bɛɛ lajɛlen a bɛ ka dan finitigilakaw ka yɔrɔ de la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye maa nana masumalen ni o ye civiliw ka fanw ye ko olu tɛ ka o gɛlɛya sɔrɔ ko o dɛmɛw sɔrɔ ko de ye gɛlɛyaba ye u bɛ ka mun ye sudan kɔnɔna la bi sirikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ maa 22 olu de nin tora karidon attentat dɔ senfɛ mugujugu mun ni dɔ taara ka taa bila église kɔnɔna la Damas a yɛrɛ la k'a fɔ ko bamanciya maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɛlen ka alisilamɛya birifini biri u yɛrɛ kan ni o ye état islamique ye minisiri dɔ y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye siri minisiri dɔ ye ko nin état islamique maaw de ka baaraw ye ka mugujugu don u yɛrɛ la n'a bɛ wele ko attentat ka taa don église kɔnɔ ni ka ni maa 22 bɛɛ lajɛlen ka u bɔnɛ o nin na Israel ni Iran ka mankan a ko bɛ ka maaw kamana gan a yɛrɛ la k'a fɔ ko Irankaw ka avion dɔ ko u ye frappe kɛ kaso bon dɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ Israel de avion ko u ye susuli kɛ Iran kaso bon dɔ la n'u b'a wele ko prison event a yɛrɛ la k'a fɔ ko Teheran kɔrɔn fan fɛ nin ko in de ye maaw dabali ban bawo ko kaso bon in kɔnɔna la Iran kɔnɔna la maa minnu bɛ fanga la fanga ŋwarada baw ko olu ka maa caman de lasagolen bɛ nin kasobon in kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kasobon in a yɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa kasobon in fɛnɛ ni a dayɛlɛla walima ni maaw bɔra a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye o de bɛ ka maaw kamana gan k'a fɔ ko munna Israel ka mugujugu ɲɛsinna nin kasobon kofɔlen ma ka se ka taa a susu Qatar kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko mugujugu olu yɛrɛ in ka kɛ ni tɛnɛndon ye kunnafoni sira min bɛ ni o ye Reuters ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko mugujugu mun na a bɔra Iran fan fɛ ka taa se Qatar kɔnɔna la ko Ameriki jamana ka base militaire mun bɛ ni finitigilakaw ka yɔrɔ mun ni o bɛ Qatar kɔnɔ ka se ka taa s'u ma ka kɛ ni o wulikajɔw de ye ko nin ko bɛ ka maaw dabali ban bawo ko Israel ani Ameriki jamana mun ye Israel dɛmɛ n'u tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye Iran ka nucléaire mugujugu yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko u ye suli ta ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma ko Israel ka tasarali kɔnɔna la Iran ka tasarali kɔnɔna de la a taara se Qatar ma Qatar Ameriki base mun bɛ yen nɔ ko o ko de ye maa caman kamana gan nin ko in na mugujugu misili mun ni a taara ci ka taa se Qatar jamana ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ
ko u bɛ nin wale in kɔn bawo ko mugujugu in bɛ ka taa se Qatar kɔnɔna la cogo min na u siran bɛ maa nana masumalenw ni o ye civil ye olu kana taa u ta sɔrɔ nin wale in na ko nin ye wale mun ni u b'a kɔn sugu bɛɛ lajɛlen na wa k'u bɛ kangaridan kɛ ka ɲɛsin maa de bɛ yen nɔ ni u sera maa nana masumalen kelen ma ko tasarali na kɛ Qatarikaw fɛ ka ɲɛsin o waleyaw ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko halisa Israel ani Iran ka kow la ka kɛ ni sɔgɔmada in ye bɛnkan kun sɔrɔla i n'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ale kun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana fila in k'u bɛɛ lajɛlen sɔnna k'a fɔ k'u bɛ trêve ni o ye ka cessez-le-feu ka mugu ni kisɛ ka a lajɔ Israel ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ nka ko o kuma fɔlen heure fila tɛmɛnen kɔfɛ dɔrɔn ko maaw ye mugu susukanw mɛn mugu susukanw kɛra ka ɲɛsin Iran yɔrɔ caman ma mugu mun n'a bɔra Israel fanw fɛ wa ko fana Israel fana fintigila ka ɲɛmaw olu fana yɛrɛ k'a fɔ ko Iran ye mugujugu susu ka taa olu kan bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ défend nka Iran fana bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma mugujugu foyi ci ko nin ko in jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma susuli kɛ ka sɔrɔ kibaruyaw bɔra bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ mugujugu susuli kɛra Iran wa a fana kɛra Israel kɔnɔna la ko Donald Trump bɔra ka dantigɛli kɛ tuguni ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin jamana fila in bɛɛ lajɛlen u labɛn tɛ ka mugu ni kisɛ bila u b'a yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ mun bɛ yen nɔ kɛlɛ in a ma ban bawo bɛɛ lajɛlen bɛ ka tasarali kɛ maa si tɛ fɛ ka jɛn ko mugu ni kisɛ ko kuma min kun fɔra nin ye o ko kɔni jɔlen fɔlɔ halisa susuli bɛ ka kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛba n'an bɔr'o la an bɛ taa seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ale ye diɲɛ seleke naani tɔgɔlajɛkuluba mun bɛ yen nɔ ni o ye UNESCO ye ni olu bɛ seko ni dɔnko bunakun kan u ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye par intérim lasigiden mun nana fɔlɔ ko u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔn kɛ ni o ye Ali Mohamed Sisane a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni juin kalo tile 23 in ye ani Mamu Dafe ka kɔrɔfɔ ko a kɛra kɔrɔfɔ cɛɲumanw ye bawo ko nin maa kofɔlen a ye nali mun kɛ ka kɛ ni an ka jamana kɔnɔ kan ka na baara mun daminɛ ko a ka kan ka taa se jamana minisiri ma ko a nisɔndiyara bawo an bɛ san mun yɛrɛ la bi ni o ye dɔnko ni seko san ye san 2025 o mun hakilina tara an ka jamana ɲɛmaa fɛ Général d'armée Assimi Goïta ko o ye nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin dɔnko ni seko tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kurukara kɔnɔna la UNESCO ni olu bɛ diɲɛ culture ko o lakodɔn ni u ye yɔrɔba dɔw lakodɔn an ka jamana kɔnɔ ko olu bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen patrimoine culturel kɔnɔna la ko u nisɔndiya bɛ k'a fɔ Mali ye dɔnko ani seko duguba ye wa diɲɛ kurukara seko ni dɔnko duguba minnu bɛ yen nɔ ko Mali bɛ ye o jamanaw kɔnɔna la o b'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw k'a kan ka kɛ Mali jamana ani jɛkuluba ni ɲɔgɔn cɛ wa ko jalajɛbaw bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa dɔnko ni seko a ka se ka don ba la halisa ka kɛ jamana bugunatigɛ sɛbɛ ye diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la keba yaasa an ka bi kibaruya kuncɛ an ka jelimuso mun bɛ yen nɔ ni o ye Bigini Bagaga ye Sorofikɔnɔmusoba in a yɛrɛ la k'a fɔ ale bɛ ka bagi kɛ ɲinan san kɔnɔna la yaasa ka se ka taa nin kimɛliba in ka taa a sɛbɛnfura ka a ɲini Bigini Bagaga ko a bɛnna santiri mun ma a ye bagi kɛ yɔrɔ mun na a bɔra a ka bɔlɔsira la ka dantigɛli dɔ kɛ ko a nisɔndiyara bawo ko ale ye bagi kimɛli kɛ yɔrɔ mun na o santiri kɔnɔna la santiri ni o ye groupe scolaire Laouroussi ye ko kalansoba in a ɲɛmaa y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna maa 4 ta maa 4 mun ni Bigini Bagaga yɛrɛ bɛna sugantili kɛ o la ko ka u ka kalan ta falaki maa 4 minnu u b'a ta duguma kalansow ani fo ka taa se baara kalanso professionnel santé kalanso ani fo ka taa se lycée kɔnɔna la ka se ka o maa 4 ta ka kalanbulon k'u kun ka formation k'u kun yaasa u ka se k'u ka suko la ɲɛnamaya wa ko a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fufalaki Bigini Bagaga a ka bɔlɔsira sanfɛ a ka page Facebook a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ k'a b'a ka foli ta k'a ɲɛsin ni kalanso in ɲɛmaaba in ma ni o ye Mamadu Sisoko k'a ye baara mun kɛ ni o baara bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw kɔnɔna la wa ni a bɛ don fɛnɛ Mali kalanko yiriwali kosɔn ko nin ye nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin Bigini Bagaga ani kalanden 4 mun ni olu bɛna garisɛgɛ sɔrɔ nin kalan fufalaki in na ka kɛ ni bagi waati ninnu ye keba an bɛ alajabagaw fo k'u waleɲumandɔn ni sanga in na minnu kun sɔgɔlen don an ka bɔlɔsɔrɔw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko a k'an bɛn
don wɛrɛ jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ keba jalo fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45